Ambalmawani yangma bi kibaram mambulo kala saw mawde ko cour d'appel ni alere kiriblo ye anga jamana kono ale koni ya ga jabi di kunu desamu kalo kile nani Salif Jara koni ka kungo konna ama yala ka fo koni ko Salif Jara ale yere ye aywa Mali Actu directeur de publication ni oye an yere ka kunafoni di so koni nyama ye kamini aywa mi yere février kalo temene ale koni ni kiriblo mo be nyona ka soro koni ama foi koni ke mi yere ko juguye anga jamana kono kamuno wati fo sisan koni kiri koni obako wa ulu kembe ka balika ka bara beke ka dabo aywa mire kunafoni di koyaw la ali ni ayere koni kuma be akanga tukata aywa commune 3 tribunal la kati yere yiran yoro la oni anyona aywa degun chama koni obe aywa ni makofolen kan aywa mire Salif Jara akon tunye aywa sebendo koni don cour d'appel la min tumbe anyini cour d'appel fe koni akani donin koni beta ka boaka ka da kan koni ale ayere ma foike wa koni ya takalaje yere mi yere ye aka mineni ni tonyogo muntu minena aywa aka kunafoni di so koni na o shi koni tumake aywa sharia koni wokum konna na aywa ngon ma ira la ka fo koni ko kunu koni cour d'appel koni ya ga jabi di ola ngamba ira la ka fo koni ko kamni o jabi koni bora mi yere ya ga jamana kunafoni di lawe koni be ira ka fo koni ko ni walen koni ma ben wuluma ko ka daka utonyogo mi Salif Jara ama foike mi yere ko juguye anga jamana koni konna na abawro koni kama ya ira ka fo koni ko yere bena nyogon dalaje aywa bi sokomadayna mi yere maison de la presse ni oye kunafoni dila ka yoroba ye koni mina tanye ko ni songo ya koni ira ni walen koni na minu talendo ka nyeshi aywa Salif Jara koni ma otemena ngwa boy amare la ka fo koni ko colonel Abdoulaye Makaluni ale yere jalatigi anga jamana kono ale koni walan seme ka bo aywa CVJR la au secrétaire général ya koni o place konna aywa amare la ka fo koni koni makofole ina fo ya ira la anga kunafoni tawla tuga mina aywa mi yere Amidou Touré ni ale kunafoni dila ya anga jamana kono ale koni de afo koni ko mi yere colonel ye ko koni ale mine aywa novembre kalo kile muga ani konoton aywa aga bureau kono ni ka datu wa adala mi yere colonel ye ko oni anofe maw koni ko uye ale mine ka ale goshi ni ka aywa wali jugu tama koni ta ko nyeshi ale ma mi yere aywa colonel Abdoulaye Makaluye ale koni ya ira ka fo koni ko ale be balance me ka bo koni ka aywa barakero la nga koni o kunte dore ko ale mina ka jele yare koni ira ni walen koni na aywa ngamba ira la ka fo koni ko kamni ni walen koni kera aywa kuna fundila koni ye nyon dala jeke mina ya ira ka fo koni ko be ni walen koni kon wa kulu ba nyini anga jamana nyama ofe u ka sege sege like tugo mina ni koni atien o be fo wa mi yere ni ko nge tugo mina ale koni be jalaki mini anu o kaka wa ni kuna fonu net mambulo kala sama bi ani je abakulo majola